Bamanyere cɛ ana muso denmisɛn ani mabakɔrɔ diaspora malienne aka foli bɛ yan Mali cɛ ani malika musoman ani malika cɛman aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'aw fo ka aw waliɲuman dɔn dan tɛ foli min na Malien fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bololabaarakɛlaw kɛnyɛrɛ ye an b'a ladɔnniya page minnu n'u bɛ ka nin ta k'a bila Kabala TV ale bɛ yan Boubou Mabel page officielle ale bɛ yan n balimaw an bɛ foli lase an ka fans club ma ni o président ye B Mariko Kabiri Faransi an bɛ foli lase u ma dan tɛ foli min na an bɛ taa États-Unis an bɛ an ka musobaw n'o dɔ ye ani Daminba ka nali an bɛna an da don o la balimaw an bɛna don kunna sini an b'a ye k'a fɔ an ka procureur ale ni juge d'instruction mun bɛ pôle spécialisé de lutte contre le terrorisme olu ye ɲɔgɔn lajɛ juge d'instruction communiqué ka ka baara kɛra ni procureur ka yamaruya ye k'a lajɛ maa 49 min kun minɛlen don ni sigana kɛn b'u la k'a fɔ ko u ye a ɲini ka ban Maliba dafiri ka gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ ka pankuru la wuli ka minɛnw k'a kɔnɔ n'an b'a fɔ ko association de malfaiteurs ka tila ka jamakulu olu ka u ɲɛsin jamana ka dafirili ma n balimaw muso 3 kun b'a la o muso 3 in fɛn min ye
awa bagayogo Sita Bamba ona ɲɔgɔnnaw koko saba bɔ olu la Mali ye I bolo bɔ olu kan Mali faamaw ko k'u ye bolo bɔ muso saba in kan ka sababuya kɛ Mali deli ni wulikajɔ minnu b'a la ka kɛ a bɛ ka ŋaniya ɲuman yira diɲɛ la fɔlɔ ko ale ka laɲini tɛ k'a fɔ k'a bɛ maa minɛ ka maa garder a ko filanan ye min ye k'a ye muso saba in bila dans l'action humanitaire muso ye fɛnba de ye Mali la n'i ko cɛ ma i ni tile a b'a fɔ ko n ba n'i ko muso ma i ni tile a b'a fɔ ko n se ne sera n sera du kɔrɔ n sera nimɔgɔniya kɔrɔ n sera cɛ tali kɔrɔ n sera faso ni baso tali kɔrɔ o bɛ Manden tarikuw la n balimaw muso ninnu ka bilali bɛ tali kɛ adamadenya ni bɛn ni kelenya ni ŋaniya ɲumanya min bɛ Kolonɛli Asimi Goyita la ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ ma ka yira k'a fɔ ni Alasani tɛ muso bonya dɔn ale b'a dɔn Picheri Bale ale kun nana Mali la yan a taara Côte d'Ivoire Alasani y'a minɛ k'a don kaso la ko siga kelen b'a la ko n'a y'a sɔrɔ ani Mali faama dɔw ma ɲɔgɔn ye n balimaw muso ninnu ka bilali bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ tugun a bɛ bila maa fila kun b'u yɛrɛ la muso ninnu na min fari man d'a la bonya kɛra o kadiri fana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ muso ninnu ye denbatigiw don nka n balima n'o bɛɛ bɔra yen i bɛ mun de sɔrɔ kuma in kɔnɔ muso saba in u ti foyi dɔn kɛlɛ in na n balimaw a y'a hakili latigɛ a ka da Asimi na Asimi ko ale bɛ Mali den cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ olu ka kana an'u ka kɛnɛya Mali kunna kun ka lakana ale Asimi layidu ta k'i kun don o kɔrɔ a tɛ se ka mɔgɔ minɛ k'a fɔ ko nin ye nin jalaki in kɛ ka tila k'i bolo bɔ kan ten muso saba in tɛ foyi dɔn kow la procureur ye ninnu bɛɛ lamɛn min jɔyɔrɔ ye min ye procureur b'a dɔn min ye baara min kɛ procureur b'a dɔn min ye kalan national min kɛ n'a bɛ se ka dugu ɲagami procureur b'a dɔn procureur muso saba in ni muso saba ninnu ti foyi dɔn ko la u taara ka bila ko la Awa Bagayogo ani Sita Bamba minnu n'a fɔra ko dɔ ye kundigila ye ko dɔ bɛ yen ko o ye o kumana feerekɛla ye nka n'o yera jama ninnu cɛla k'a choquer a bɛ tali kɛ Mali finitigiw hakili kan k'a fɔ ja ninnu ye contingent yɛrɛ ye sɔrɔsiw don n balimaw a k'a bila aw kunna ko muso saba in kun ka dɔgɔn ko in na n'i ye jamakulu in lajɛ maa 31 o de bɛ tali kɛ force spéciale min n'a bɛ tali kɛ kɛlɛkɛla jugu kan o bɛ jama la o ma bila o sɔrɔsi wɛrɛw bɛ yen minnu na u y'u tɔgɔ falen u tɔgɔ yɛrɛ falenna passeport falen dɔrɔn tɛ dɛ nka olu yɛrɛ kun ye présidence maa ye Alasani yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔw don nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la i bɛna ye k'a fɔ Mali faamaw u bɛ ka ko dɔ de laɲini kɛ o ye mun ye u ko Alasani ma Alasani e de b'a la ka ko gɛlɛya bɔ i ka seereya k'i ti Mali dafiri tugun bɔ i ka seereya
Mali be gɛlɛya min kɔnɔ e t'i ka jamana di Faransi ma ka Mali ci wa bɛnjugu ani ka malidenw Mali dafirili ni Faransi ka hakina jugu b'a la e bɛna kɛ dugu ye mun bɛna kɛ Mali dɛmɛbagaba ye Asimi b'a dɔn min kan ka bila min man ka bila a b'a dɔn sɔrɔsi don Alassane kun ye ko daminɛ ni gɛlɛyaw ye a ko a tɛ bin kɛra maa ninnu kan nka n'i ye Alassane yɛrɛ ka communiquéw lamɛn communiqué fɔlɔ ale ni Alassane yɛrɛ ye communiqué filanan min kalan n balimaw a b'u da ɲɔgɔn na k'a lajɛ aw bɛna dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ la L'État ivoirien reconnaît des incompréhensions dans l'affaire et s'engage à rectifier le tir. La République de Côte d'Ivoire déplore que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. La République de Côte d'Ivoire, soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali, s'engage à respecter les procédures des Nations Unies ainsi que les nouvelles règles et dispositions maliennes édictées relatives au déploiement des forces militaires au Mali, afin d'aplanir les divergences existantes et de contribuer ainsi à la préservation de la paix et de la stabilité dans la sous-région. La République de Côte d'Ivoire s'engage à poursuivre de manière transparente et constructive avec le Mali les échanges et les discussions sur tous les sujets d'intérêt commun. Ces annonces sont l'aboutissement d'une longue... Malmao gouvernement Alassane Kobla. Alassane est le gouvernement Kobla. Mali Kabla sans délai. Nos soldats arrêtés injustement. Nous demandons la libération de nos 49 soldats sans délai. Ni sans délai. Ni sans délai. Ni sans délai. Bon, ni est gouvernement déli anya sababla. Ni Alassane yere ma déli ke aki toala. Fara finakan gwaere la Alassane nga fara dugutima. Dugu tira. Jamana dafri la. Francis Sago Kali Alassane ni Blaise Compaoré. Aramadou Ndimbina. Mali ko Alassane ibe ke frafina présent de ibe jo frafina de koro Francimike présent de Ivoire on est kai Ivoire monument balola Malila on est kai Ivoire monument Burkina on est kai Ivoire monument Diekono on est quoi un pont taxi sala qui est présent wa te Francis OK Mali be Alassane wallahi na la na krache Ivoire aito asimiko Mali be Alassane da srani manka aito asimiko faut que tu remarques ma campagne si ça te communique le gouvernement de la caisse Kolbar Alassane Gaye Tamashou Yera au nord du Mali au fond Mali plantim nado conseil de sécurité la onina on kayda ka foko avion mu willa kala Mali déstabilisé au Tamashou konnala Kolbar allez ni Niger to cité lendo comme complice de la France pour déstabiliser le Mali. Kuna faut dire du monde ba ko Mali kono. Ko Mali ye bina ko prévouté Mali bolo. Ni Kolbar le gouvernement ga communiqué de
que l'État ivoirien déplore des manquements. Français Kainde. Donc, c'est les Ivoiriens qui ont élu Alassane Dramane Ouattara par la France. Et le Mali sait très bien que les tentatives de déstabilisation du Mali que la France prépare depuis dans les pays voisins, Alassane est quand même les chefs d'orchestre. Les 49, ça va voir là, les 46 là, 31 au B. Il y a 3 éléments parmi les 46 encore. Mou Alassane Mbolo donc individuellement. On y colbor armée ko ni état côté ñu sarlé. Alassane yere bolu donc. O mo ça va faire là. Do bala ko Chris Bekere. O kunya Alassane ka garde corps. Depuis Mohamed Roubé Wouli, depuis 2000 Jean Yves de Bentato et Libéria, quand George Weah fait ka Anyinou comme Rodama, Abina, Koda Malika Malima Siginimi, Mali servi de renseignement Melibé Kalama. Aye Bodron, Minanga Blau, délibéré sa Kemuno, Kerolo. Mousso Savaye Flap Mangane. Vous voyez, action humanitaire. Mais pour les leçons de culture et d'histoire, Agnake Mousso Savaye. Mousso nous te fouille dans Koina. Mousso nous t'a donc. Quand il me tourne où il a pour Blacola, nous sommes à la pour les Maliens Akila Snoko, n'a pas 49 militaires, femmes et hommes, donc à Mwata Djati, Kapoko Mindo. Or, Nié, Aye Kafo, les 31 éléments de force spéciale. Ani, l'avion a rempli des armes. Oh, au comme tout dit. Et la justice continue. Ni, on a fait le Moulouto, ni État Ivoirien Mangaï, qu'il déplore. Au Koko non, au Galondo, Bingeroukan, injustement. Ah, aïe discours là, mais. Aïe là, mais. Akado Mifora. Assimi Badon, Assimi Fen Sabami Ngalke, Alassane Mika préparé Kakefene, Kafomba donc Kafonye fliqué, ou ante le ministre de Janfa Konotou, État Ivoirien a fait un Kafo. Ako, ministre de Janfa, ou le ministre de Toun Kafo, même Rofena, ministre de Sra Djele, ministre de Mintara, Djia Tatromina, Mbedo de fait, Chienware, que l'État Ivoirien s'engage, au Korokata Nyoreke, Chienware. Doudounou wale, allez ni Janfa, du coup, même ministre pour la Nesi Malima, n'ti doit d'affaire tout. N'ti doit d'affaire tout. Mali ni korbarbe fala me bala. Bi, ni Blaise Compaoré ni Alassane Sembo Afrika Binina Tobade. Blaise Compaoré, ana Alassane Dramane Ouattara. Ni yolu Sembo français service keli la ka CEDEAO d'Afrique à Tobade. Ou mode hine tout là, ou de hine tout là, jamana hine tout là, ou ka fanga, ou ka masaya. No wolola maminga tatien ka ibe tabe tien. No wolola maminga jigila te ka jibe tien. Oh, oluko doro farafina ka tanye ka strato la. Oh, nyebe unuga français la ko Mali bina kor barka. Basabla plenty wala mimbe kata do France contre la Corvar basi de Kaka France servi avion mi willa Corvar de wa français Mali survolé ani ni moins mouné c'est avec la complicité de Alassane Dramane Ouattara au plenty des Nations Unies na et Conseil de sécurité là au B avion créé wala bola Niger au bola Niger ko avion willa ka territoire na ko me kala rete avion ga France foi do kala avion wala ko avion ka transmonder faga. Donc, Niger ni Bazoum ni Niger te Astafoulay, Bazoum ni Niger te kili, Alassane Frem Korbar te kili. Oh, Bazoum ni
Awa, Alassane Dramane Ouattara sont cités dans l'accusation du Mali contre la France. A bébé Wourouma. Wallahi, Alassane Dramane Ouattara ni Macky Sall, Ali ni Bazoum. Ni yé nous symbole, c'est là où c'est une cola à Tobade. Ni yé ni moi sabat symbole, c'est là où c'est une cola à Tobade. Moi sabat une mousso sabat qui est fouillé dans cola. Au delà de procureur Roubla. Félicitations, chapeau au procureur et au juge d'instruction en charge de ce dossier. À toute la justice malienne, Kaufo, Kawalimano. Mali justice le dossier la dit. Mali. La procureur ou belame kabon. Procureur ni belame. Minga bare mi kumanga minga. Procureur belame. Ali mo créé mi be na maye le seul indivisible là. Mi tourne no abe dona anya abe fam. Akana ina ko ngo audition karaka bampeu. Mi me se ka blawo de ni. Muso sabay. Awa i baga yogo baga kungu ani baga nyenye ale ni sita bamba ale ni muso wɛrɛ olu blala olu saba wa aya yo ka famille taru kunbɛ olu ye Côte-d'Ivoire sɔrɔsiw de dutu t'a la Côte-d'Ivoire sɔrɔsi damadɔ bɛ fɛn in na n'o tɛ a tɔ bɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ de a tɔ bɛ dugu wɛrɛ mercenaire u tɛ français yɛrɛ mɛn Côte-d'Ivoire sɔrɔsi minnu b'a la wallahi olu bɛ se ka bila mais mercenaires minnu bɛ yen soi-disant éléments de force spéciale et consorts. Non. Mais si nous avons don, mission qu'on nous t'a don, ou bien ou t'a calamé, ou t'es fouille dans quoi il a. Ou t'a don, ka ko magnifié kana. Donc, malin coup d'aka snoko. Assimité fouille qu'est ni malika eretala. Assimité fouille qu'est ni malika ta formula. Pour alhamdulillah rabbil alamina. Assimité soma. Ou assimité. Muso saba mbalate. O de ato sera report la ou yesu dulu bi alaye. O muso saba antaru di Togo ma. Togo fene ba do ale mingew. Dugu nani ne ka mogo be mogo nuna. Korba de bigi jokale taya be. Akata ta ka bo ala bay. Togo ale ba do ay minge. U bole Togo u blala kata. Mogo nunu blala kata. Ou blala kata Côte d'Ivoire. Muso nuru sera kumamina. Ou yesu le bi alaye. Kola yu bokola. Janfa jume. Wallahi Alassane nga janfa. Ala kanolu doni nyona wala tugun. Ole surasude. Ole Côte d'Ivoire ka surasude. Ole Ivoirien dengo surasude. Ku don kola. Katu ke ferekela ni buruba ferela ani kunglana. Ku ga salon ko fertigi. Ku tar ko fenfendo. Wallahi awa baga yo anya farauma. Sina bamba anya fara auma. Mali muso betola aita akata deuna do akato on Alassane ni Sierra Leone ni libéral mercenaire ni ñonche ala ou papier de kemine wallahi ni Mali seraka Côte d'Ivoire bo France ga basé la Mali déstabiliser France ba chini ci jamana ka France ko ke Mali la parce que France digibe minga yani élection qui a ça pour d'état Assimi parce que Assimi éliminé France digibo de ka où tu te fouilles là? Yani élection, yani le 2024, comment Assimi va éliminer toi pour que plaisir de la France comme Nations Unies là, Conseil de sécurité là, arrête kana président de Canada de Mima faut qu'on ne connaît pour qu'on connaît Mali France qui est comment? Oui. Où tu fouilles consistant. Ou à travers le port de la Côte d'Ivoire. Ou bien c'est parce que base Côte d'Ivoire ou va former ko 43 biko ou ka base militaire de Côte d'Ivoire c'est que tout est ka Mali déstabiliser parce que Mali nous Côte d'Ivoire ka sur ñona anga tabia we kelen Mali on ka cha Côte d'Ivoire Alassane na papier que drona o que ça ambe ton mbedam Alassane yi ba mi ma bi de discours que don avec la ministre de la kay ko fe yere ba kew mon père sans biching ani sans duru ali bi bolo baga jo elela e kanga ke sogoni njeme diga nyimi bagadi e kanga ke ni mode numbe kulenga dila e kanga ke bi demsonu na nyana delandi e kanga ke la dilikeladi e kanga mo blasarade na ali bi bolo baga jo elela ko dugu tira parafina ka lafia balea ni mo sababu wala Bazoum ni Alassane ni Blaise Atobade donc ka foye auka
c'est toi mimbe koy amba nyedo Aïcha Ive Drian wele kata le libéra présent fait Jojo ya sambinani Francis Nyamko tese libéra kata visiter là Jean-Yves Le Drian bora 2021 à travers les contingents de négocier Mali service de renseignement ba be kalama. C'est pour cela Moro connaît plein à tekuma. Moro connaît la domina kata Togo président na sigi, ka Togo délégation tiala sigi, tiembe kuma lani, ka la sigi ka dalwa wi ala ali sini tiema kuma. Ima fami tiebe disu ka ba kumbiri. Togo tiema ba kumbiri. A ya vari ma aneteo. Au dugu saba de beka minge malaba do. Wa foka jingula tse malila. Au tisi. Donc moro ka don ani korvarte ani fofote ni muso sabal blalibe badia ni sindia de kofo avec klinya de kofo mbalma on boro la ameta damibala e damiba mbalma ko be dugula de kebe damba ko de kebe damba ko damiba na asimi ni ngade ah Francis continue à aller toy oh allez on te toy Damimba minga ba don et Damimba mbalma ay Damimba orato Francis vice-amiral le chef d'état-major particulier de Quai d'Orsay à Kangana le 8 et le 9 à Kangana Burkina amna Damimba yinga ko damba ka position éclaircie à Francis Bola damba ara do kale te toy la akbar abe fra Francine non abe fra Francine anye document sur ka bo Francine ni yola ambanga patron faux le fils Dramé chapeau amé Dramé faux le chef d'état-major particulier du président français Emmanuel Macron sera au Burkina Faso le 9 et le 9 septembre 2022 informe le quotidien Observateur dans sa parution de ce vendredi 2 septembre 2022. Il s'agit notamment du vice-amiral d'escadre Jean-Philippe Roland, Ale Kangana. Mbalma Abina le Mina Abodo, Abina le Kana, Damimba Ininga. Pour Damimba, le 23 août, et que le Premier ministre Boira, qui a discours de Kala, discours mon konna la, Abaye de Kafo français, coopération. Ah, comment que tu dis sans biwara Francine Burkina tche Burkina ma foy sura kona ni jigwaro te oh ko Damimba kiki yere nyefo la France a besoin que le Burkina Faso clarifie sa position sur la coopération militaire à mener entre les deux pays. Faso est accusé de jouer un double jeu et d'accuser de jouer un double jeu dans son partenariat avec la France. Ces derniers mois, les pays s'est tourné vers d'autres partenaires pour les commandes d'armes ou des consultations. Parmi ces pays, il y a entre autres. Au cas où c'est renseignement, Burkina, Burkina Faso, Burkina Faso, Fenadegi, Colonel Assimi Goïta Sigi, Burkina Ide, Kata Serbie, Kata Minon commande de Serbie, Mbalmao. A volé Serbie, à travers Tchèque, Kata Minon communiqué en Turquie, en Pologne. Burkina Ide ka arme bas de commande passé. Francis Bola Kalama. Oh, ok, boy, Burkina Premier ministre Fene Bora. Ka fo, Kobi, Burkina coopération, Kaka ese ka yelema. Ani Francis ta kon na pa fo itala. Oye fly. Sabana. Burkina Faso bora ko France ambassadeur Qatar. O Damimba ma ni o ja population na ni ma marfata ku faga. Okmana etse ka nga barake. Damimba akile fin doye. Orokmar Kabouré ale de ani France fait. Ko ani France ka je. Ko ka yelema do Allah. Ko ani France ka je. Ko ka yelema do Allah France ko te problème. Ko coopération banque kamna yelema do la France ala mine. Ka opération de la wuli antiterrorisme ou de wole ko la Bengal. Opération la Bengal. Ode nana
kabina opération spéciale de Côte d'Ivoire opération konna de la o rock ma kabre d'Afrique o da to ne ke mango dami baté foyi don pour la ngo commando mine Côte d'Ivoire palais goussi dami baté foyi do ala ou fla ko nyona wala damba la ko damba ko le 100 milliards de damba ma les 4 groupes terroristes damba be 25 milliards doluma ou bina yengu ka base ke wala di otama o kuma na femie o b'a fɔ min ma ko la route des poissons n'o y'u ka jɛgɛ sira ye ko deni ma ko di faransi ma a bɛ se ka min kɛ o la ka na don ni Mali centre ye ka Mali gosi ka dadi kɛ Mali la Damiba nana Assimi voir de ka dɔn k'a fɔ Assimi de sera ka double jeu kɛ faransi la k'i boli joona ka datugu faransi ɲɛ ka Mali da sɔgɔ faransi ɲɛ Damiba dɔ k'ale tɛ to ye o de y'a to Damiba nana ko fila la fɔlɔ k'a bɛ anw da sunusunu bɛɛ y'a fɔ Assimi ye ko ka n'i tɛgɛ d'a ma Damiba nana fana a tɛgɛ fɔlɔ de bɔ Assimi ko dabila ne bɛ dɔn koyi tɛgɛ di ninnu tɛ yan i nana kun min na i b'o de fɔ Assimi ma sɔn k'i tɛgɛ d'a ma Assimi ni Damiba ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ formation force spéciale formation kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn n balimaw Damiba bɛ double jeu min na Faransi bɛ ko k'a la a ye kalo 6 kɔnɔ a ma sigi ni min ye soit a ka burkinabéw lamɛn le peuple burkinabé olu bɛ ka min fɔ a ye parce que bi n'i bɛ fɛ i ni Russie ka don ɲɔgɔn na i bɛ tɛmɛ ni Assimi de a bɛ double jeu min na nin y'u nako fila de ye Mali la siɲɛ fɔlɔ la u y'u ka ministre de la défense y'u ka service de renseignement bila ka na u nana Mali faamaw rencontré o kɔfɛ de Burkina ka la route de poisson a ka jɛgɛ sira in k'o dayɛlɛ ka don Jalasaku Koro Bankas ka na gosili kɛ nin ye fɛn min ye u ka journal mun bɛ yen o de ye nin bɔ ale de ye nin sɛbɛn bi Français ka journal mun bɛ yen o de ye nin sɛbɛn le 2 septembre k'a ɲɛfɔ ko Français ka chef d'état-major particulier de la présidence de Quai d'Orsay ale de kan kana Damiba rencontré à ka visite qu'on a la le 8 et le 9 septembre 2022 président observateur côté kana Damiba rencontré c'est une retour vice amiral de ou vice amiral de a to ko Jean-Philippe Roland pour kana Damiba ɲininka ka sira kelen ta ni makɔrɔma kuma ye parce que Mali ye min kala ko mɔgɔ ta ɲɔgɔn kala Mali bala ki tuni makɔrɔ to mina fo mɔgɔ si ta kale la tugu a bɛ ko de ka i ma sigi ni min o da to ye Blaise Compaoré ba kana Damiba kɛrɛfɛ ni Damiba ka bɛ yɛlɛma o kuma na Damiba ko ye ko sɔrɔ o kuma ni ɲɔgɔnna de kɛ fɛn na Bandaw la ka transition ka fanga kɔrɔ mɔgɔ dɔ ta k'a bila Bandaw kɛrɛfɛ n'a ko k'a bɛ fɛn kɛ dɔrɔn o bɛ Bandaw cɔmi ala kɛ Assimi yɛrɛ kɔnna Bandaw ma Assimi bɛ Bandaw sauver de i ma ye ko in kɛra Bandaw yɛrɛ ye u bɛ mɔgɔ de bila i kɛrɛfɛ u y'o de kɛ Damiba la ka ban Damiba tɛ se ka bɔ fo kɔnɔ Blaise bɛ yen Blaise de armée in baara bɛ kɛ san 27 a cɛ jolen cɛ fɛn dɔ se ka tiɲɛni kɛ a b'a bɛɛ dɔn donc Damiba est pris en otage Damiba e kɔni nana Assimi voir an ye kuma min f'i ɲɛna o de don i ye commande minnu kɛ dogo la Serbie Tchécoslovaquie ani Turquie u ka service de renseignement bɔr'i kalama donc i ta banna jɛ minɛ ninnu kɔ n'i ye commande na don Burkina kɔnɔ o t'i to yen parce que Damiba bɛ fɛ ka Burkina armée dilan o de y'a kɛ ala ma sɔn ka taa vers l'Europe occidentale a taara Europe de l'Est de kɔnɔna la ka taa commande kɛ yen ale kuma a fɔ de u ka minɛ ninnu na don comme bon an tɛna o ɲɛfɔ n'a tubira don min na ka sira ta an b'a dɛmɛ sinon an bɛ se ka Damiba dɛmɛ a bɛ avion sɔrɔ a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais Damiba ka ko gɛlɛyara ka ban parce que Faransi bɔra a kalama k'a ye commande kɛ dugu 4 fɛ Serbie Tchécoslovaquie ani Turquie ani Pologne Damiba ye minɛnbaw de commande kɛ pour l'armée burkinabé donc Faransi bɛ ka mɔgɔ caman le 8 le 9 a ka commande ninnu annulé a ka défense bɛ confier Faransi de la Faransi de bɛ cɛw bila ka taa kɛlɛ kɛ Faransi ka base militaire 5 de bɛ Afrique kɔnɔ c'est la seule puissance impérialiste min kelen bɛ k'i bolo da africains kan min kelen bɛ ka sɔnni sigi africains kan a yɛrɛ ka colonies kan Faransi ka base 5 anglais y'an coloniser anglais ka base tiɲɛ anglais ka na intervention kɛ Mali la Afrique kɔnɔ siɲɛ kelen Espagne bɛ ten Portugal bɛ ten
Français international Afrique on a chien bien année chien ça va 43 fois dans les 60 ans passés là. Donc arabina ka faut ka ansa anti ça veut ka bonnier du goube bodo dabul do nonta dami ma fene ba to fleni abaka ka mo chioma aka chef de major a particulier abugo chikra dam mama ko dam ka position fo note avec Blaise Bla ko jugo ko là. Donc c'est fini. Au Damimba aka courage so comme Assimi ni Damimba ka courage so comme Assimi mbalmo mais 6 mois da oma makoloma rega dambal damba atatandi mo sima bene Assimi ta ko fe damba makolon tisigam ko ci laytumu wani Afrique chinu yoro dumia konte o yireta dumia te o kwa makona be mi ka ko ka tari yere kanga da Alexandre Ouattara vraiment aller be orom na ko bi ça ne va pas Assimi ya reta Damimba Blaise Bo kerefe donc il faut damba commande munu kera dugunen ko damba commande de annulé damba e mene munu sans secrètement damba ka premier ministre min bora ka fo ko France ka sans bi wora je ma fo nya Burkina o chaine ko fo ka fronto de ko dala ko da nyonyo o ye kuma min fo ko o de ka di Burkina be o kula donc Burkina be o tata damba de France de tay damba damba bara bi bolo de alaki ibo da juma fait e ma koni fe o. Il faut avoir des bons services de renseignement. Moi, je ne sais pas services de renseignement. Sadio Kamara, on des jeunes ministres de la défense très compétents. Il faut que ta barre avec le dos de là. Il a arrêté de me Guinée fait kata ablifer. Anga ni ko bana bora kala makaba. Donc Assimi tira fo yanna. Et qu'on a la de bi ni mambonna. Qu'on kebi ko ni ni baneni. C'est fini. Parce que tu as maintenant les 8 les 9 avec les mercenaires de Kado Burkina Faso. On a Dambaga palais élément bien fallait ça. C'est fini. Solution pour l'état là. Damba vraiment. Alaka il m'a bonné pour mon nom. Farafina président même n'a courage ta kilingli. Malmao. Amba foyer. Kafo amena tani ga durutu go srafe. Bi émission. An kunya dabodron. Aka don muso sabai fla anya dabo armadiani balma de kama ka procureur ka afu ka juge d'instruction fo ka colonel Assimi Goïta fo malon aka don belebele ba munumbe jege ba munumbe amolu blade donc antane ga durutu fanfé kuma mandi dakilina ama kana ko Blaise Colvaro mais Blaise sera kata mo de installer damba krefe balmake selon je suis au courant que Blaise le Colvaro ne watina mais abli kuna ko Colvaro ni Burkina tan nga sengin dugu dedu ma fo man tan balmake mbakala mango Blaise le Colvaro voilà mais abeta kata élément de damba krefe ka sengin c'est ça awa diaspora malienne beta diaspora malienne ko ko woleli ke triselka akona nyaga mi nyogona allo anche torose ba fuli jaranye ajaranye ouais asana ouais au club là andale ndula de ajaranye d'accord mancha de
ay mbal ko retiré mi deli o glini retiré ay ni deli ndarga ni deli o roni retiré mi deli sa mi deli o retiré e dimino no nyore jatimina wala to ni deli ga retiré tro maro émotion bi kan doni ay retiré e deli la Fasokodo. Hier, quand on Fasokodo, à Kana, mais il faut essayer de comprendre. Eh, Nimblala ne si Bamba allez ne awa bagayo. Eh, oh, mo olutandoya, olu andoyo. Non, très divina. Ok, il y a tant d'appara, avec Mani Morema. 20 72 97 72. Diaspora Malienne ka numéro WhatsApp ou télécellé 51 02 05 05. Allô Anche. Aba neba. Muso ba flena. Anya mo sa bla ko makunu ne. Amina Rabbi, ami. Ah. Wallahi ngo akatelu me nyela akatelu me la bango juwade ko fo abena la yeche ah magoro ali bozo jalen do nay angali bozo jalen do nay magoro ma fu yala folo ok. Yaïdra. Merci. Amina Rabi. 00223 51 02 05 05. Diaspora Malienne ka wuleli ko ko numéro 2 toy. Munu me mali ko ne lu ka wuleli ga 20 72 97 72 ka. Allô. Anche. Ah, ko be chugudi. À la 3 Mangachi, comment tu veux dire Traoré? Au Jarani. Tarose. Nala Sonama Traoré, Nala Sonama. Non, au Jarani. Oui. Oui, Amina Arabi. Awa ale tara amina ivoirien dota allo Anche ouais ka wule ka bo Côte-d'Ivoire en club là ouais ça va grand ouais ça va torose foli jaranye awo non awo ere be Côte-d'Ivoire Traoré, il y a quelqu'un qui m'a fait un camp de refait. Eh, que ok, ok, on a tout fait. Alibi, c'est un braillot, ani, c'est un bamba, ani awa braillot. Ne boule le dos. Allô? Fisson de valeur. Ne la la de comme tu dis. Emela mo nous tuer ça. Même un vieux fisson. Au lieu de décata de il va dire faut tout l'abler. Ayi e ko toy mali be ngabon. Au lieu toy si wala émission na mo wala ye ko bampeu. Ok, quand même fisson. Ami.
Allô. Wa alaikum salam tala wa barakatuhu. Toroste. Ah, Malion, abakene. Malion mun me korvar. Wala o jarage kuma bi bolo. Foli jaranye. A jaranye. Mu bɛɛ kulo b'aw la. Mu bɛɛ kulo b'aw la. Amina rabi, ami ami. O ye tiɲɛ ye. Vraiment merci mon frère, merci. Amina rabi, ame gafeli mo wɛrɛ ma. Allo. Ko bɛ cogo di? Nba. Ayiwa kuma b'i bolo. Awɔ. Damba wallahi a gine kan gi mine de. Ayi i wara min kɛra. An b'a dɛmɛ. N b'o walawalaw ye a kana jɔrɔ ni fitini a b'i kunna ko MLA bɛ kule laban fɛ de la n bɛ tila k'o walawalaw ye. A ye n kɔnɔ o la n farimanba bɛ n'o la. Ok an bɛ diaspora mɔgɔ kelen ta. Allo. A b'a ni wula. Wallahi tɔɔrɔ tɛ. Wallahi Alimaɲinkaw. Ah. Wallahi. N'Ala sɔnna ma. Merci. K'an bɛ Alimaɲinka bɛɛ fo. Mais mɔgɔ ne kɔni b'a fɛ ka n da don yɔrɔnin dɔ la mais mɔgɔ minnu fɛn sema mɔgɔ minnu b'a fɔ cogo b'u wele cogo min na k'a fɔ ko mɔgɔw kana importance d'u ka ko la pourquoi n b'a fɔ mun na parce que u kun bɛ Libi yen nɔ u kun bɛ conséquence mun kɔnɔ yen nɔ u lafiyalen don Mali la bi hali ka tɛmɛ u kun bɛ Libi kan cogo min na parce que Libi kun tɛ importance d'u la mɔgɔw kana bila u kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛ se ka ko de kɛ u tɛ se ka foyi kɛ u kun bɛ Libi cogo min na n'u bɛ se k'a to k'a ɲɛfɔ u kun cogo min na ne kɔni b'a bɛɛ dɔn hali u kun ti jate yɛrɛ hali n'u nana frontière la k'a fɔ k'u bɛ taa Tripoli u kun tɛ sɔn u ka tɛmɛ u b'u ka papiers minɛ k'a bila tasuma la an yɛrɛ jɔlen ɲɛna anw minnu n'an ka maliyɛn passeport anw b'i tɛmɛ mais olu n'u ka Libi papier ka sɛbɛn n'a ka ko tuaregu de don u tɛ sɔn olu ka tɛmɛ hali importance yɛrɛ kun t'u la yɛrɛ u kun bɛ so minnu kɔnɔ n'an ɲɛ dar'u kan walahi mɔgɔ kun tɛ importance d'u la quoi mais mɔgɔ kana siran quoi walahi. D'accord, merci. Merci. An bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma, merci. Ala. Allo. Wa alaikum salam. I dɔ wɛrɛ. Wayi a diyara n ye kuma b'i bolo. Moritani tiɲɛ yɛrɛ la aw ni baara aw ni maliden ɲumanya. Ayiwa ale taara an bɛ malien national mɔgɔ kelen fana ta tugun n'an ye intérêt mɔgɔ kelen ta an bɛ extérieur mɔgɔ kelen ta. Allo. Wa alaikum salam. Allo. I b'an wele ka bɔ min?
Ah, Libreville, à la Gabon. Comment bibolo? Ok, il m'a dit, comment bibolo, Dauda? En réalité, et ay damba nana kundoro inde la keba ko go France kele meka mko chama le 8 le 9 ko akare nyefo ka me la shwali la ka me la ka ba minensa serbi ani triki bolo oh France o de fois yo France o ka be double jeu là aywa aha oh, merci. Allô? Ah, ok. Il gagne une ligue vraiment. Où c'est Gina? Où c'est Gina? Ah oh. Voilà, maintenant, parce qu'il y en a eu 24 familles qui ont répondu à l'appel, et la famille de 5 espaces. Ne a fait un go, mais la minfie. Moi, je ne vais pas y aller, moi, awa bamba awa bagayogo sitan ani malien che ani che kono che woro ore che woro era la ayabe ya Chris Begri o ya alatane reka gadi gore na boro lula to beselo ne libéré ni tugule non abana merci quand même. Awa, ambe diaspora madota. Allô? Ah, ça va? Hein? Ah, eh, Ivanene, ok, comment bibolo? Voilà, donc du coup, en nous battons là, donc on est cissé. Ah, ouais. On s'est dit que non, on est ivoirien, tu vois, parce que en Oula, on a vraiment bêté sur le Côte d'Ivoire et tu comprends ce qu'il veut dire? Oui. Tu vois? Voilà, sincèrement, les gars, ils sont là, ça me plaît beaucoup. Tu vois, non? Les gars, ils sont gardiniers. Donc, la seule chose que moi, je peux vous dire, moi, je vous dis de combattre, de ne pas baisser les bras, parce que c'est pas facile. Oui. Les gars, non? Parce qu'en bébé français, en allant français, les baramin qui en ils sont collés. Tu vois, non? Français, on veut dire qu'on a mais les gars ne s'aiment pas. Voilà, moi-même, je vais te dire la vérité, moi j'avais venu mes enfants ici, j'ai frappé mes enfants. La police m'a mis en Gaddafi. Et c'est toi, Manemori, qui t'a tout? Voilà, il est. N'imala ou la signal qui a mal mis en boulot. Quand tu as un Afrique, nous sommes venus pour se voir comme autant d'atoumés de vous dire tout ça. Parce qu'il n'y a pas de gens qui n'ont donc, ça veut dire que la France a toujours utilisé pour nier les nids. Oui. Ouais, donc, ne prenons une bannière, même le geste que Assimi a fait hier, je suis très content. Oui. Il ne faut même pas qu'il va s'arrêter Daniva, c'est avec Francis Gabana là. Oui, avec Francis Gachiril. Le geste qu'il a fait, je suis très content parce que Francis est venu côté de quoi. Ils ne sont jamais découragés. Oui. Voilà, de la manière dont oui. Merci. Voilà, donc il est tout là. Ok, quand même Cissé. Ouais, bah bon courage. Merci Cissé. Oui, ni un malien doye. Allô? Ah, ça va bien, Fisson? Ah ouais, diaspora mo kele malien de mo kele Lassine. Na diaspora mo kele na malien de mo kele ta. Comment bibolo? Mon père, bonsoir. Ouais, comment bibolo, ouais. Il faut. Foli jarani. Il y a technicien il faut. Obe a plus bas là. Mon père. C'est la partie de vous avoir. Vous nous voulez le coup, un chemin malheureux, un chemin malheureux. Ah bon? Mon père, nous nous pas bien, ça va pas de voir, il faut nous pas bien malheureux. Et voilà mon doigt.
Fisson. Oui, mon père. Nous nous reculons de Ibera accompagné. Effectivement, mon père. Nous de Ibera Frodama la Fangadama Nakunse Manamala. Oui, mon père. Ibera de Jigida Nunga. Effectivement. Ou que ministre ni fait. Oui. Ou que l'on ou le M5 qui est à Ibera Lata. Oh, si ça nous ou que la M5 est revenue la fleur, comme M5 Kouran et M5 Koro. Effectivement, mon père. Bon, Fisson, car Fina Fanga et les tailles, si n'est-ce qu'il est boulot. Effectivement, mon père. Il doit là. Ça, je te dis, ni moi qui m'a comme Goroba, ko Choroba de Rina, il faut qu'on what il veut foula. Kana quelqu'un qui m'a droit, kana qui nous faut là, mais ni où la force de Joker n'a rota. Merci, Fisson, ni un conseiller à Dima. Ni Banatida. Tola! Aïwa. Ame appelle la banta. Kakojo. Damimba alaka boda nyumandima ni ala tanu fasaye allo abudo mba torose mba ajaranye ok jara yere wolo kuma bibulo mba ambe kulubila amina arabi nala sonama amina arabi ami amina arabi ami jara kulubakari kulubakari jara ye jara kabiri pari alasan fasaka la de marion gola me aka ikana ni abane ha kana apel wala tabli iwatra alasan na sabali alasan ala re sabalila wallahi alasan ye jela kashi alasan ye jida malinyala fona soro I balmamuso ale ni iba akunte bako jigoroni anya ala doya ye malik jelu ka fasay ka dayla alasan sabali de fembe de ala de bolo eche wallahi kabri alasan ne asmi masigi mali ni kolbar ko ye jamana kele alasan de a tien duguci masa alasan Dramane Ouattara dugujini masa alasan Dramane Ouattara ka jida nyebe nyela ka frapina sonsori I Ouattara asino ka mo kelen bla jelimso ti jansana donc ibara mo nani bekan dongli partager Anglobila wallah mbebe fakile mbagile angana alasan najere korban ni mali be kele alasan se ko tolao wallahi alasan o chien ka foli di upoy boy moya wallahi loram ba boy ka foli be ya ye chien
Jelimso anye mo ke mo fly anyo bla Began dongli na me Ye tien Duguchi Masai Ouattara ka sefa ka se soro I Ouattara ka malwar d'Afrique ka frafina ale ke ba ko présenter I Ouattara ate boala de Tioche ka page bonne ka page te jouer tout wallahi kele ode kera ni kele damne jara sa na laban gwara la asimi ko tay gaina ni masaka fla bena ibe bidia ni abo ale ka page te jouer tout droit kelen tala ye tien Assimi Goïta ye Ben Laini le président d'intégration africaine Depa nana akon frapina ka bonnola Alassane ni Macky Sall ani Bazoum o fuka Assimi Sikate tabraka jelim to tebene kuma yi o sabali da ka nyemo ko sababla note billahi Alassane kamate Alassane te sabali koy san bi shega ni san duru ali bi faka dugu ndakiri di do prani kanga ni korban ni Mali je fasay ka kala korban ni Malien de kan name Ivoirien ben Malien be ben be fakile wallahi Alassane de atien Malenu Korvar Eladi Umata Atal ale bora arwari kana Malila ka kla ka ta Korvar Alaji Samori Touré fene takarati Akona Alassane na yede Ivoirien ay Malila je angan tika di nyokoma Ça c'est pour toute la diaspora malienne. Awa jeli muso fasala me. Ayi, ito don. Moyeche. Yetiens ka foli ani tani Nasser Ivoire ni Korvar ni Mali bema ni gwene bu mabel takai kani dongli kala ni safika dongli de Alassane ka don ko Mali ni Korvar be taliga histoire kelen la ka awa bamba ani min bla kunu ale ni okmana awa bagay woni sita bamba yesi dule bi ala e kunu ka do ke Mali ku kume ke lawte kele mun don akambe wati wore